Segni do. Naam. Ne te galon tigɛ n ka sɔn kɔnɔ n ye min ye n b'o de fɔ o ye kelen wa yɛrɛ fɔ in tɛ yan n t'a dabila Bulbi non Iba hali i sigi cogo hali depuis kuma daminɛ fo bi kuma fɛn fɛn mana na Iba ne ne ko cɛ an bɛɛ b'an yɛrɛ fɔ mais Iba ta donc parce que a yirala k'i ka morceau caman bɛ k'i b'i yɛrɛ fɔ a bɛɛ la bon an t'o dɔn fɔlɔ mais ne ko yɛrɛ fɔ ni fɛn ninnu kɔfɛ kuma n'a fɔ cogo dɔ a kana di so n b'a bɛɛ jaabi i kɛlen don ka mun de dogo mɔgɔw la yɛrɛ fɔ ni fɛnw kɔfɛ ne de ye champion ye ne de ye empire ye ne de ye Kanku Musa ye ne de ye nin ye ne de ye nin ye ne de ye nin ye mais munna i bɛ ka mun de dogo nin bɛɛ kɔfɛ de Segni do. Naam. Ne te galon tigɛ n ka sɔn kɔnɔ n ye min ye n b'o de fɔ o ye kelen wa yɛrɛ fɔ in tɛ yan n t'a dabila n'a digɛra min na o ka sa n t'a dabila n yɛrɛ fɔ fo ka n yɛrɛ ban ni ne bɛ mɔgɔ tɛsɛnna don o don de ne dɔnna o don ne ye bezi sɔrɔ o don de ne kɛra garan ye o don de ne ka fanu ye ne yɛrɛ ko ni mɔgɔw sɔnna ne ye o yɔrɔ i dɔnna ni turunin min ye ne y'o di i bɛ kɛ dɔnbagala fila yɛrɛ fɔ in tɛ yan walayi ni réchauffement na ma don kɔrɔ yɛrɛ n t'a dabila walayi